Aounia, VOA Bamara la Jelekela Obe, Kato Aka Sigidaora, Amba Fo, Au Bissimila, Au Danse, VOA Ka Keneba Misigino, Kata Jamukan Krenkren Min Labena, Burkina Faso, Faba Kono Wagaduguyan, Yoromina, Fespako, Farafinagun, Jabola Okafogoba, Osiginino, Fokatase, Maruskalo Klenani, O Natara. Amini Kerenika, Yasa Kasika Kunafuli Dauma, O Bakuruba Olenie. A fɔlɔ Suleiman Sise ni ale Malika Jabola ŋana ye min yɛrɛ ye kunkɔrɔta sɔrɔ n'a ka ja fila ye baara ani fiɲɛ an bɛna ale ka masalaw di a ma o tɛmɛnin kɔ Malika Jaboden ni ale Mohamed Isufu ye ale nana ni ja ye min tɔgɔ ko Chevalier de Tonka o ye soboli min tun bɛ labɛnna ka bɔ Ɲafunke mara la ko o tɛ se ka kɛ tuguni sabula lankanabaliya bɛ o yɔrɔ in na Mokhtar Bari bɛna o walawala an ye Burkina Faso ka jabola dɔ min ye Apolline Traoré ye ale ka ja kelen dɔrɔn de bɛ Burkina Faso kanw tɔgɔra ɲɔgɔndan na Fespako nin kɛnɛ kan ale ja nin ye sira ye Georges Atino ye o lajɛ aw ye ale fana bɛna o masalaw di aw ma nka ɲani an ka nin bɛɛ lase aw ma an bɛna ɲanzan lamɛn. Suleiman Sise ale ye Malika Jabo ŋana ye min ye kunkɔrɔta sɔrɔ Fespako kɛnɛ kan siɲɛko fila n'a ka jaw ye min ye baara ani fiɲɛ ye. Vinabe Dena ye ale kunbɛn yaasa ka se ka masala kɛ ni ale ye an ka o ka baro lasɛ. Suleiman Sise ale ye jagilana ye min dɔnnen don kosɛbɛ farafina jagilan kɔnɔna na a kɛra maa fɔlɔ ye min ye étalon de Yeneka ta siɲɛ fila a ka jagilanniw kɛra sababu ye kuma dɔ la k'a bila ka taa kaso kɔnɔ. Suleiman Sise Mali jagilana. La film fɔlɔ kɛra 5 jours d'une vie o ye tile 5 i si kɔnɔ o kɛra denmisɛnninw kan minnu bɛ taa morikalan na o bɔlen kɔ sɔrɔla ka denmuso kɛ denmuso a bɛɛ bɔra a kɛrɛfɛ kalama film bannen o nana minɛ k'an don kaso la n ye san 3 k'o la. Suleiman Sise y'a hakilina di kunu jako ani bi ta kan. Wagati bɛɛ n'a ka cinéma don i y'a faamuya cinéma dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ kɛ bi mais o ye san 30 ɲɔgɔn kɔnɔ o kunkow bɛ bɔ. San 82 Suleiman Sise bɛ a hakilina di jako la ani a bɛ ladilikan di denmisɛnninw ma minnu kɛlen don ka jako daminɛ. I b'a a ta i yɛrɛ la de k'a fɔ n b'a fɛ ka nin baara kɛ n'i y'a ta k'a fɔ n b'a fɛ ka nin baara kɛ nata kama fo ka taa diɲɛ wuli i tɛna se k'a kɛ i bɛ wari kɔni sɔrɔ. Walasa ka bonyamasegin ta ka ɲɛsin a ma a ka nin baara ɲuman kɔnɔna na jako kan a ja ka nin dilanna Wagadugu du kɔnɔna na Vinabe Dena VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu. So o ye Mali ka dugutagafɛn barakaman dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tonka ka kobida kɔnɔ ni ale bɛ Ɲafunke cercle kɔnɔ nka lankanabaliya kosɔn so yɛrɛ tɛ se ka ɲɔgɔndan kɛ tuguni o le kosɔn Mali ka jabola dɔ min ye Mohamed Isufu ye ale ye ja dɔ bila sen kan yaasa ka se ka nin masala nin bɛɛ lase aw ma. Mokhtar Bari tun bɛ nin kɛnɛ kan a sera ka min sɔrɔ o le ye nin ye. Mali filmu min bɛ ɲɔgɔndan kɛnɛ kan Cavalier de Tonka sen b'o la ale ye ja ye min bɛ Tonka ka dugudenw lahaliya ɲɛfɔ. Dugu nin bɛ Ɲafunke mara la min bɛ Tombouctou marabolo la. Mohamed Taïfou Diawara ale ye jagilana ye. Gɛlɛya minnu bɛ yen sisan u b'a to a fɛn ninnu bɛ ka tunu dɔɔni dɔɔni an ka baara ye ka o yira mɔgɔw la walasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ni kɛnɛya tɛ yen ni lakana tɛ yen an ka laadalafɛn caman fana bɛ yen o laban bɛ tunu n'an ma kɛ an sɛbɛla ko ye. Tonka ye dugu ye min y'a ka laadala soboli dabila lakanabaliya kosɔn. Nin ja in bɛ Mali ka nin marabolo in ka laadala ko yira. Gawusu Jawara ale fana ye Mali jabola dɔ ye. Communauté minnu bɛ yen u fana ka principe ka ca u bolo donc u fana bɛ vie ka ɲa u bɛ kulonkɛ kɛ ka ɲa u bɛ fɛn caman kɛ ka ɲa quoi u b'u ka culture don ba la. Nin ja in yiralen kɔfɛ mɔgɔ caman ye faamuyali sɔrɔ Tombouctou marabolo kan. Abraham Kamara ale ye nin ja in filɛ. U ye fɛn dɔw ɲɛfɔ an ye so mara ale ni soboli ninnu kan an yɛrɛ kun tɛ min dɔn a la par exemple mɔgɔw kun t'a dɔn ko so tɛ san pour moyen de déplacement dɔrɔn kama u b'a fɔ la ko so dɔ n'a tere bɛ na dɔw yɛrɛ ça peut faire bien à la famille comme d'autres le contraire quoi. Maa min kɛra sababu ye ka nin ja in dilan le Cavalier de Tonka a jigiba kan ani jɔnjɔn bɛ se ka bɔ nin Fespako la. Mokhtar Bari VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu.
Burkina Faso lakaw ka ja kelen dɔrɔn de bɛ ɲɔgɔn dan na FESPACO tako 24 ni kɛnɛ kan. O jabɔla o ye Apolline Traoré ye. Ale ye ja min labɛn o ye sira ye min bɛ lankanabaliya kofɔ Saheli maraw ra. Georges Atino tun bɛ nin ja nin bɔyɔrɔ la. Ale ye min sɔrɔ an ka ɲɛ la o kan. Apolline Traoré ka film sira bɔko fɔlɔ la sinɛnɛruwaya tun falen don i n'a fɔ dakɔnɔni. Sanga 30 ɲɔgɔn sama kɔfɛ film sera ka daminɛ. Ni lɛri fila filmu in bɛ kuma npogotigi dɔ de kan n'ale tɔgɔ ko Sira. Ni jatigɛwalekɛlaw y'a somɔgɔw faga ka sɔrɔ ka bin a yɛrɛ kan. A ka jija ani a ka timinadiya fɛ a bɛ se ka dankari u la. Nɛnɛ Tera ale ye filmu in lajɛ. Ale fɛ ni filmu in bɛ mɔgɔw ladɔnniya musow kun kan gɛlɛyaw kan Sahel kɔnɔ. Filmu a jara mais a bɛ mɔgɔw lasiran kojugu parce que ni sigi ka lajɛ i b'a bila i kunna ko en réalité mɔgɔninfin dɔw fɛnɛ bɛ nin vécu tout le temps, tous les jours. En réalité, on me sort mais en vrai, il y en a vraiment des femmes qui suivent vraiment cela. Apolline Traoré yɛrɛ ka fɔ la, ale tun b'a fɛ de fana ka jamanadenw ka jija jira walasa ka se sɔrɔ lakanabaliya ani jatigɛwalekɛlaw kan. O yɛrɛ de kosɔn Burkina Fasoden caman fɛ fana ni film in bɛ se ka étalon d'or du ɲɛnɛga sɔrɔ a ɲɛ kosɔn. I n'a fɔ ɲɔgɔlɔnbɔla Lamira Zongo b'a fɔ cogo min na. Sira film bɛ se ka étalon d'or sɔrɔ wa a kan k'a sɔrɔ. Ne dalen t'a la ko film FESPACO la min ka di ni Sira ye. Apolline Traoré ka Sira o de ye Burkina Faso ka film kelen pe ye étalon d'or du ɲɛnɛga sɔrɔli sira fɛ. Burkina Faso tɛ k'o étalon d'or mun sɔrɔ ɲinan y'o san 26 ye. Georges Atino ka bɔ Wagadugu, VOA tɔgɔ la. San bɛɛ sifin jabɔlaw bɛ degeli kɛ FESPACO kɛnɛ kan. Ɲinan o sifin dilankan ninnu sera ka kalan kɛ jabɔlangana fila de fɛ min ye Gaston Kabore ye ale ni Sulemani Sise. Nin kɛnɛ kelen nin fɛnɛ kan an ka ambasadabɔla min ye Abiso ye ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan. Ale ye min kafo ɲɔgɔn kan o le ye nin ye. Théâtre réalisé o tɛ ko nɔgɔn ye i n'a fɔ mɔgɔ dɔw b'a miiri cogo min. Denmisɛnnin caman bɛ fɛ ka don cinéma la bi nka gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ u t'olu ɲɛdɔn. Sulemani Sise ale ni Gaston Kabore n'u olu ye jabɔlaba dɔw ye Afrique. U y'u ka expérience partagée master class dɔ senfɛ ni denmisɛnnin ye minnu bɔra Mali ani Afrique jamana wɛrɛw la. Sulemani Sise ale ye Mali jabɔla dɔ ye. Film fiɲɛ kɛra histoire min kan an b'o histoire kelen de kɔnɔ bi. Donc bi de ka jugu. Ni m'o de f'i ye n ko an bɛ film kan an b'a k'a kɛ de a bɛ kɛ de. Film réalisé bɛ se ka san caman ta wa a bɛ courage ani patience demander. I n'a fɔ Gaston Kabore ni ale étalon d'or de ɲɛnaga ta 1997 b'a ɲɛfɔ cogo min. On est dans un domaine artistique. An bɛ dilanni kɔnɔna na an b'a dɔn ko filimu dilanni tɛ ko nɔgɔ ye a bɛ jija banbali ale ni baara ko fɔ. Détermination. Ni denmisɛnnin ninnu y'a jira k'a fɔ k'olu ye fɛn caman faamu ni échange in kɔfɛ. Fatumata Tuyo Kulubali ale ye denmisɛnnin cinéma bɔla dɔ ye Mali la. I tɛ don baara in kɔnɔna na parce que n bɛ fɛ ka ye i bɛ don baara in kɔnɔna na parce que i nana i b'i nakun min kɔ i b'o o de ɲɛɲini k'o kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ tɔgɔ bɛ ni i sɔrɔ a la. Ni master class in kɔfɛ ni jabɔla ninnu ye conseil caman di denmisɛnninw ma minnu bɛna u jɔyɔrɔ ta sini ma Abiso Jowa Bambara tɔgɔ la. Anw sera ka min kafo ka aw bila aw senkɔrɔ o le ye nin ye. An b'a fɔ Ala k'an bɛn sini nin kɛnɛ kelen nin kan ni VOA ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnni ye FESPACO tariko 28nan kɛnɛ kan. Nin tun ye a balimacɛ Kader Tarawele kumakan ye ni VOA Bambara ka jɛnkulu bɛɛ ye minnu bɛ Wagadugu ka se ka aw ladɔnniya FESPACO kɛnɛ kan. Aw k'an bɛn sini nin kɛnɛ kelen nin kan.